Antle an balimakɛ don Amadu Bamiyan an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura an ka chaîne kan k'u abonné u ka video liker pour que k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a ka di aw ye. An b'a ɲini a ka cloche de notification fana activer o kun ye pour que ni video kura minnu bilara wagati bɛɛ a ka se k'u sɔrɔ teliya la ani nɔgɔya la. An bɔra an ka bɔli laban na an kumana bonheur kan n'o ye hɛrɛ ye. An ye a essayer ka walawalali k'o kan mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ o kan cogo min na. Bi an bɛna kuma avantage 6 min n'o bɛ silence la makuni n delila k'a fɔ n ka bɔli tɛmɛnenw na k'a fɔ mɔgɔ tɛ makuni kɔrɔ dɔn. Donc n y'a kanu bi ka na ka walawalali kɛ silence yɛrɛ kan. A bɛ fɔ a ma nanzarakan na silence makuni o y'a bamanankanlama ye. Donc an bɛna kuma o de kan bi. Nafa min b'o la an bɛna kuma nafa 7 kan bi. A nafa bɛ se ka caya ni o ye mais anw ye nafa ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛn nafa 7 ma. An bɛna essayer ka walawalali k'o la ka kuma o de kan bi. Donc n b'a ɲini an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fɛ a ka to video daminɛ na f'a laban ka d'a kan an bɛna kuma sujet min kan sujet nafa ka bon. Donc n'i ye video lajɛ ka dan sira la a bɛ se ka kɛ i tɛ faamuyaliba sɔrɔ a la ou bien i tɛ a nafa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Donc a ye to video daminɛ na f'a laban pour que an bɛna kuma minnu fɔ a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la ka se k'a ka tɔmɔta sɔrɔ a la k'a yɛrɛ nafa n'a ye. Donc an bɛna don sujet kɔnɔ. N ko n bɛna kuma bi silence de kan n'a bɛ fɔ o ma bamanankan na makuni. An bɛna kuma o de kan. Makuni a bɛ se ka fɔ kumabaliya fana. Kumabaliya tɛ k'a fɔ mɔgɔ min tɛ kuma fiye fiyewu parce que n'i bɛ kuma fɔ i b'a fɔ k'a walawala mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min na. Kumabaliya jumɛn ko don? Mɔgɔ min n'a b'a kuma yɔrɔ dɔn a b'a kuma ko dɔn. Ni kuma ma sara la a tɛ kuma nka ni kuma sarala la a bɛ kuma fo ka mɔgɔw wasa. An bɛna kuma o de kan bi. Donc a nafa fɔlɔ o de ye ni mɔgɔ kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ kuma kosɛbɛ mɔgɔ min a mantunnen don a b'a dadonna kow dɔn o tigilamɔgɔ i b'a ye a bɛ kɛ kabakomɔgɔ de ye mɔgɔw bolo. A bɛ kɛ kabakomɔgɔ ye mɔgɔw bolo cogo di? Parce que i bɛna ye bɛɛ bɛ sigi wagatiw la n'a ko a bɛ kuma bɛɛ bɛ tulomada bɛɛ bɛ ɲɛmada pour que k'a dɔn a bɛna min fɔ a hakilina ye min ye a ka laɲini ye min ye a taabolo ye min ye pour que k'o dɔn. Parce que ni mɔgɔ ma kuma a ti dɔn i hakilina ye min ye. Bamanankan na u b'a fɔ ko mɔgɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ se k'i don ko la k'i bɔ nka n'i da y'i don ko la k'i tɛ bɔ. Donc makuni de bɛ mɔgɔ kisi o ma. Donc ni mɔgɔ kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ kuma a nafa fɔlɔ de ye i bɛ taa ye a tigi bɛ kɛ kabakomɔgɔ ye mɔgɔw bolo bɛɛ bɛ sigi k'a ka kuma makɔnɔ k'a lajɛ mɔgɔ sugu min don hakilina min b'a la k'a ka fɔta dɔn. A nafa 2 o de ye ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ye a b'a kuma ko dɔn a tɛ kuma a t'a da don kuma bɛɛ la a t'a da don ko bɛɛ la. I bɛna ye a tigilamɔgɔ a bɛ tanga ka bɔ degun caman ma parce que mɔgɔ da a bɛ se k'i don ko caman na. Nin yɔrɔ la n bɛ tarikunin dɔ bɔ aw ye tariku min n'o ye cɛ dɔ ye. Cɛ in a tun bɛ jamana dɔ de kɔnɔ. Jamana in masakɛ ni mɔgɔ tun ye ko kɛ ko min ma bɛn min bɛ se ka dankari jamana taabolo la a tigilamɔgɔ bɛ minɛ ka juru don a kan na k'a faga bɛɛ ɲɛna. Donc nin cɛ in a ye tanama ko de kɛ fanga kɔnɔ u y'a minɛ u bɛna juru don a kan na k'a faga. Donc juru donnen a kan na u ye cɛ ɲɔni u bɛna faga waati min na ja tigɛda tun bɛ juru la. Juru nana tigɛ ka cɛ bin. Cɛ binnen cɛ ma sa. Donc masakɛ ko nin ko in kɔni ala yɛrɛ ka ko de yiralen an na. Donc ko ka cɛ mago to a kun kan ka faga mais ni ala yɛrɛ nana ni sababu ye a ma se ka sa donc ko k'a to yen. Donc u ye cɛ to o cogo la mais cɛ in tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tun bɛ kuma kojugu. Donc cɛ taara to dugu kɔnɔ a bɛ to ka t'i sigi barodaw la k'a fɔ nin masakɛ kɔni
a da de ka ca dɔrɔn a b'a fɔ ko ale bɛ mɔgɔw faga mais hali juru ɲuman yɛrɛ t'a bolo pour que ka se ka mɔgɔ faga. Aw m'a ye wa u tun bɛ fɛ ka ne faga mais juru ɲuman yɛrɛ ma sɔrɔ u bolo ka se ka ne faga. Donc cɛ tora a bɛ to ka nin kuma in de fɔ, a bɛ to ka masakɛ lagosi ni o ko in de ye. Kuma kolonkolonna fo ka taa don masakɛ tulo la. Kuma donnen masakɛ tulo la, masakɛ k'u ka cɛ wele ka na, u ye cɛ wele ka na ka cɛ sigi k'a fɔ a ye karisa e de bɛ ka yaala ka nin kuma in fɔ, fɔlɔ an y'i mago to mais i ka nin kuma ninnu kama an bɛna yirila k'a fɔ masaso in kɔnɔ yan juru bɛ yen, juru min n'a bɛ se ka mɔgɔ faga. Juru bɛna don e kan na k'i faga, juru min n'a tɛ tigɛ abada. Donc u ye cɛ t'o la ka juru don a kan na k'a faga bɛɛ ɲɛna. Mun y'a se a ma? Kuma a da ka ca parce que a ye ko in kɛ a baroda ye. Kuma caya de y'a se mais n'a tun kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min tun mankunnen don, mɔgɔ min a da tɛ kuma bɛɛ la, mɔgɔ min tɛ fɛ k'a jira k'ale bɛ kuma dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan, gɛrɛnw na i bɛna ye nin tun tɛ a sɔrɔ. Donc mankunni a nafaba dɔ ye n'i kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min i tɛ kuma ko bɛɛ la, i da man ca, i bɛna ye degun caman bɛ yen i bɛ tanga ka bɔ o la. A nafa sabanan o de ye mɔgɔ min ni a ka kuma man ca n'a bɛ lamɛnni kɛ kojugu, n'a ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma na i bɛna ye a bɛ o tigilamɔgɔ ŋaɲaki ka bila kuma na. A b'o ŋaɲaki ka bila kuma na cogo di? Parce que i bɛna ye e bɛ ka kuma mɔgɔ fɛ a tigi tɛ jaabi, i bɛ ka fɛn bɛɛ fɔ, i bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn, i bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ a tigi tɛ ka kuma. Donc au lieu que k'i daminɛ a bɛ fana tɔ de pousser ka kuma parce que a b'a to i b'a bila i kunna k'a fɔ i b'a sɔrɔ n bɛ ka kuma minnu fɔ kuma in de ma se ka a la convaincre fɔlɔ. Donc e b'a fɔ k'i bɛ kuma fo k'a la convaincre. Donc mankunni nafa fana ye o ye. Ni mɔgɔ kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ lamɛnni kɛ i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a bɛ n'a ni mɔgɔ bɛ kuma na a b'a tigi pousser k'a bila kuma caman na parce que a tigi bɛ fɛ toujours k'a tigi la convaincre. Donc mantunni ale ye an bɛ se k'a wele fana k'a fɔ mɔgɔ min n'a mankunnen don kuma bɛɛ nka a bɛ lamɛnni kɛ, an bɛ se k'a fɔ ko mankunni de ye teri ye, teri min n'a tɛ mɔgɔ janfa. Parce que n'i y'a lajɛ a b'i tanga degun ma, a b'a to i da tɛ don kuma caman na, a b'a to i bɛ kɛ kabakomɔgɔ ye mɔgɔw bolo. Donc a bɛna ye k'a fɔ teri de don, teri min tɛ mɔgɔ janfa ni mɔgɔ min sera k'a matarafa. Donc a nafa naaninan o de ye mɔgɔ min n'a mantunnen don n'a ka kuma man ca i bɛna ye mantunni yɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na silence, communication outil ɲɛnamanba de don. Communication outil o ye jumɛn ye? O ye a b'a to a tigilamɔgɔ ka kuma bɛ lamɛn parce que mɔgɔ min i bɛ taa sɔrɔ misaliya la jama na n'aw sigilen don i b'a ye mɔgɔ tɔw bɛɛ bɛ kuma, bɛɛ bɛ pɛrɛn-pɛrɛn, a bɛ ɲɔgɔn sama-sama mais mɔgɔ min sigilen don kuma bɛɛ a tigi ka kuma man ca mais a tigi bɛ lamɛnni kɛ, a bɛ jateminɛni kɛ, i bɛna ye k'a fɔ wagati min na n'o tigi ko a bɛ kuma ta mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ fɛn min na o b'o bɛɛ ye k'o to yen ka i ɲɛsin a tigilamɔgɔ ma k'i tulomada k'i ɲɛmada parce que u bɛ fɛ k'a dɔn a tigilamɔgɔ a bɛna mun fɔ parce que bɛɛ b'a bisigi fana k'a fɔ nin tigilamɔgɔ a ka kuma man ca mais n'a bɛ na kuma i bɛna ye a bɛna fɛn de fɔ fɛn min bɛ se ka an nafa, fɛn min bɛ se ka na ni hakilina wɛrɛ ye an ka ko la. Donc mɔgɔ min n'a mantunnen don o fana ye nafa dɔ ye, nafa min n'a bɛ se ka o lase i ma. Donc an jija an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu mantunnen don parce que nin bɛɛ nafa de bɛ se ka sɔrɔ mantunni na. Donc a nafa duurunan o de ye mɔgɔ min n'a ka kuma man ca i bɛna ye k'a fɔ a tigi bɛ kɛ mɔgɔ hakili sigilen ye, a bɛ kɛ mɔgɔ hakili sigilen, i b'a ye créativité bɛ bonya a tigilamɔgɔ la. Créativité o ye jumɛn ye? I bɛ taa sɔrɔ chaque fois ni ko nana a tigi bɛ kɛ hakilinatigi ye parce que mɔgɔ min ka kuma man ca a bɛ kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min n'a concentré len don toujours. Donc a bɛ miiri, a bɛ hakili jagabɔ pour que ka se ka solution sɔrɔ kow la, ko minnu ni o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw kamana gan. Donc o fana ye mantunni nafa dɔ ye.
a nafa 6nan o de ye mɔgɔ min n'a ka kuma man ca i bɛna ye e bɛ i ka énergie garder. Énergie ye jumɛn ye? Farikolo a mago bɛ fanga dɔ de la parce que an bɛ dumuni minnu kɛ, an bɛ ji minnu min, olu de bɛ kɛ fanga ye farikolo la pour que an bɛ baara min kɛ, an bɛ miirina minnu ta, an bɛ kologɛlɛya minnu sɔrɔ ka se ka o waleya. Donc n'a bɛ f'o ma nanzarakan na ko énergie, a b'a to a tigilamɔgɔ ka énergie a bɛ o garder. Misaliyala mɔgɔ min n'a ka kuma man ca i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a bɛ a ka sanfura garder kuma bɛɛ, nka maa min n'a ka kuma ka ca i bɛna ye kumaba a bɛ kɔngɔ bila mɔgɔ la, a bɛ minɔgɔ bila mɔgɔ la parce que mɔgɔ min n'a ka kuma ka ca kuma bɛɛ i bɛna ye a bɛ ji ta a b'a min. Mun y'o kɛ? Parce que énergie de épuisera. Mun y'o s'a ma? Kuma caman. Donc kuma caman a bɛ mɔgɔ ka énergie perdu. Ni kuma caman b'o kɛ mɔgɔ la i y'a dɔn n'i sera ka i yɛrɛ minɛ kuma caman na, donc a b'a to i b'i ka énergie garder. Donc a nafa 7nan o de ye mɔgɔ min ni a ka kuma man ca mais a bɛ lamɛnni kɛ, i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a bɛ kɛ jateminɛlaba ye, a bɛ mɔgɔw jateminɛ parce que minnu bɛ kuma ale ka mantuni wagati kɔnɔ a b'a to a bɛ se ka jateminɛ kɛ o tigilamɔgɔ kan k'a dɔn mɔgɔ sugu minnu don. Donc mankuni a bɛ mɔgɔ ka jateminɛ bonya. Donc i n'i ka jateminɛ bonyana mɔgɔ min ye mɔgɔ sugu min ye i b'o dɔn. Donc ninnu tun ye nafa ye, nafa min n'an y'a kanu bi k'o fɔ mankuni kan n'a bɛ f'o ma ko silence. Donc a kun de ye an ka se ka hakili to a la ka baara kɛ ni o ye pour que a bɛ se ka an nafa. Toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiyan, an ka foli bɛ aw bɛɛ ye, Ala k'an bɛn.